a yɛrɛ bɛ ka fɔ kɛlɛ min bɛ arabu ka jamana kɔnɔna la a kɛlɛ in a bɛ ka kɛ kɛlɛ ye a bɛ ka se yɔrɔ ma ni adamaden kan k'i yɛrɛ ɲininka nin ko in bɛna laban cogo jumɛn ne balima lamɛnbagaw o kɔnɔna de la sisan i bɛna ye k'a fɔ ko l'armée israélienne a frappé très fort voilà Israël y'i ta sara ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko Israël ka président ka so u taara ka so attaqué donc n ko attaque in kɔfɛ n ko Israël tɛn'i sigi ten ka nin ko in lajɛ l'armée israélienne a frappé la tour de contrôle de la FNIL. La FNIL est la force européenne au Liban. Donc, an bɛ kuma la heure min na a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko Israël ye Liban datugunan to a kɔnɔ. Alhamdulillah. A yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko Israël ye frappe ba dɔ kɛ yɔrɔ min tɔgɔ ko FNIL. FNIL ye yɔrɔ de ye ale bɛ Liban mara la n'o ye force européenne ka yɔrɔ ye. Donc ko masa min ala ye Netanyahu a taara ka t'i fasaja o yɔrɔ kan ni k'o yɔrɔ datugunan kongo très bien donc ne bala lamɛnbagaw n y'a fɔ aw ɲɛna n ko Netanyahu n ka tɛna ni kɛlɛ in a tɛna bila daga fitinin da la ka d'a kan Netanyahu bɛ mun ɲini na a bɛ fɛ ka troisième guerre mondiale a bɛ fɛ k'o de créer parce que ale ka diɲɛlatigɛ de basé bɛ kɛlɛ in kan donc vraiment nin ko in kan ka bɛɛ jɔrɔ parce que an t'a dɔn ni kɛlɛ in bɛna dan yɔrɔ min na komi n y'a fɔ a ye cogo min na n'an bɛ taga an bɛ se fo bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko Netanyahu a ka kɛlɛ in a bɛna juguya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ni Donald Trump kɛra président ye n bɛ ka prédiction k'aw ye a b'a minɛ aw b'a faron a tɛ gosi dɛ gosicogo foyi t'a la ni Netanyahu kɛra président ye ni Donald Trump kɛra président ye ni Netanyahu nana fanga la a bɛ kɛ tiɲɛniba ye an b'o la yɔrɔ min na fɛnɛ kunun hier le front Polisario déclare avoir attaqué des soldats marocains dans le secteur d'Al-Bari près de Koufra al-Shayaf au Sahara occidental. Ko kunu ko Polisario mɔgɔw ko olu fana ye déclaration ba dɔ kɛ a kulu ni Marocains karila ɲɔgɔn na ka d'a kan olu fana bɛ farin sa ka kɛlɛ min na mɔgɔ t'o kɛlɛ dan dɔn masa min ala ye an y'o fana sɔrɔ ka bɔ kunnafoni dibaga bolo la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la arabu ka jamana in na ko wusulen bɛ u ka dugu kɔnɔna la o ye wusuli dan ye ne bala lamɛnbagaw o yɔrɔ in na n'o ye tubabu ka Sahara ye vraiment kɛlɛ bɛ o yɔrɔ fana nɔfɛ o ye kɛlɛba ye donc an b'a lajɛ ni mun bɔra o ko la an b'o fana ta k'o da aw ma ni ala sɔnna ma à l'ère des infos pertinents moi Dante je ne fais que mon analyse ne bala lamɛnbagaw an b'o yɔrɔ la yɔrɔ min na an bɛ bɔ yen an b'an damaga Bachir al-Assad la n'o ye Syrie président ye Bachir al-Assad a fana bɔra ni kunnafoni jɔnjɔn ye ko k'o ta k'o da aw ma ka k'o minɛ a k'o faron. Plusieurs médias arabes et israéliens affirment que Bachar al-Assad a informé l'Iran de son refus d'être entraîné dans une guerre face à Israël. Donc, il y a ko Bachir al-Assad ka a kumana masa min ala ye a kumana Iran masakɛw fɛ k'a y'a Iran masakɛ la ko masa min ala ye ale Bachir al-Assad ale datina don kɛlɛla bi a datina don kɛlɛla sini ko k'a d'a kan ko ale tɛna kɛlɛ kɛ Iran fɛ a tɛna da don Iran ka kɛlɛ la ko donc ko ni a bɛ ɲɛnabɔ cogo min na Israël fɛ u k'a ɲɛnabɔ o cogo la ale kɔni Bachir al-Assad ni ala sɔnn'a ma ale tɛn'i da don kɛlɛ la k'a bɛ taga Bani Israëlakaw k'a bɛ t'u kɛlɛ. Maher al-Assad, chef de l'armée syrienne, interdit toute collaboration militaire avec le Hezbollah. Les mecs à fond, l'armée, le chef de Bachir al-Assad, nous avons armée Nyamroé, et Massami Alaye, ko Bachir al-Assad, a kanariba da aka armée Nyamro Banyana, mouye aka ministre de défense, et a fo nyana, ko akana vraiment akana son ka collaboration ke fɛn min ye militaire ye ni Hezbollah mɔgɔw ye cogo si la ko vraiment ko o tɛna bɛn ale Bachir al-Assad ma donc nin y'a ka kangarida bilen ye ni k'o ta ka d'a ka sɔrɔsiw ɲɛmɔgɔ ma. Depuis le 7 octobre la série est totalement silencieuse donc ko depuis le 7 octobre ko série kelen bɛ k'i kɛ chouette k'a tɛ ka foyi bɔ a da kɔnɔ ka d'a kan oh yeah c'est-à-dire que série tɛ fɛ a datuma ka to a kɔnɔ parce que série ko vraiment ale tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ nege t'ale la olu bɛ kɛlɛ la a mɛnna vraiment an bɛ kuma la heure min na olu tɛ fɛ foyi ka fara ni kɛlɛ in kan. À l'ère des infos pertinents moi Dante je ne fais que mon analyse. Donc depuis le 7 octobre la série est totalement silencieuse malgré
et l'aide massive de la résistance. Ko bien vrai que ko dɛmɛ bɛ ka kɛ seri ye ko o bɛɛ la ko seri kelen bɛ k'i makun ka kɛ komi si vraiment tɛ fɛ kɛlɛ ka k'a ka jamana kɔnɔna la. Massif de l'axe de la résistance envers le régime d'Al-Assad durant la guerre civile. Donc ne bala lamɛnbagaw ni ye Bashir ka kunnafoliya ye k'o ta ka da aw ma a k'o minɛ a ka faron. Bashir al-Assad y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛ yɛrɛ la k'ale Bashir al-Assad ale tɛ n'i da don kɛlɛ la ka se bani sirakɛlaw ma. Donc a bɛ k'i kɔnɔ ko ninnu bɛɛ b'u yɛrɛ kɛ silamɛbaw de ye. U bɛɛ b'a fɔ k'olu ye silamɛw ye masa min ala ye ni magara silamɛ kelen na o y'i magalen bɛɛ la. Donc n'o de ye tiɲɛ ye a bɛ k'i kɔnɔ ko Saudi Arabia ale bɛ n'i da don nin kɛlɛ in na. N'o de ye tiɲɛ ye a bɛ k'i kɔnɔ ko Maga min n'i da don kɛlɛ in na a bɛ k'i kɔnɔ ko Kuwait min n'i da don kɛlɛ in na a bɛ k'i kɔnɔ ko Syrie min n'i da don nin kɛlɛ in na a bɛ k'i kɔnɔ ko Turki ninnu bɛɛ bɛ n'u da don kɛlɛ in na parce que u ko silamɛya k'olu ye silamɛw de ye tɔw tɛ silamɛ ye olu ka silamɛya ka bon ni tɔw ta ye masa min ala ye n ka cɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ k'i ni magara silamɛ kelen kunsigi la k'i minɛ ala silamɛ bɛɛ kunsigi la masa min ala ye ni silamɛw ko k'o t'olu ka silamɛya kɛcogo yira k'a ko non k'o t'olu ka silamɛya o yeah u ko k'olu ye silamɛw ye ko mɛ ko kɛlɛ t'a la dɛ k'olu ye silamɛw ye ko kɛlɛ t'a la donc u ye ala sɔsɔ ni kuma diyara n ye an b'a fɔ k'u ye ala sɔsɔ o ye u ye ala sɔsɔ parce que ala subahana wa taala ko kuranɛ kɔnɔna la k'i ni magara silamɛ kelen na ko y'i magalen ye diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen na i y'a faamu masa min ala ye silamɛw de bɛ kɛlɛ la iran ye silamɛ jamana de ye a bɛ k'i kɔnɔ ko silamɛ dugutɔ ninnu k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka taga banisirayɛlɛkɛlaw datugunan cu kɔnɔ masa min ala ye c'est tout à fait le contraire n ka cɛ seri ko k'ale sen tɛ juru la bi ale bolo tɛ juru la à l'ère des infos pertinents mois d'anté faites mes analyses. Les soldats israéliens ont incendié les abris humanitaires autour de l'hôpital indonésien au nord de la bande de Gaza. A yiralen bɛ k'a fɔ ko masa min ala ye ko banisirayɛlɛkɛlaw k'u ye u deli ko daminɛ tuguni n'o ye israɛliyɛnw ye ko u ye tasuma mɛnɛ yɔrɔ min na adamaden minnu bɛ ka t'u jigi kalifa ka d'a kan u tɛ kɛlɛkɛla ye u tɛ marifa t'u bolo muru t'u bolo n'a bɛ f'o ma ko mɔgɔ bɛ t'u kalifa don yɔrɔ min na the place where you know when you go there nobody should touch you c'est à dire yɔrɔ minnu na n'i taara mɔgɔ si man ka s'i ma n'a bɛ f'olu ma ko les endroits les abris humanitariens c'est à dire kɛlɛkɛyɔrɔw la yɔrɔ dɔw de bɛ labɛn n'i sera o yɔrɔ la o yɔrɔ ninnu ye zone tampon de ye ani olu ye zone de abris de ye ni a bɛ ko komi réfugié camp donc k'o yɔrɔ la ko israéliens taara ka taa tasuma bila o fana yɔrɔ la autour de l'hôpital n'o yɔrɔ tun bɛ dɔgɔtɔrɔso fana kɛrɛfɛ au nord de bandits au nord de bandits de Gaza donc u taara Gaza mara la ka t'o yɔrɔ fana ka taa tasuma bila o yɔrɔ fana la k'a fɔ ko sɛbɛn la k'olu to o yɔrɔ jateminɛ kalifali yɔrɔ ye donc vraiment Israël kɔni u ka nin kɛlɛ in mɔgɔ t'a dɔn ni kɛlɛ in bɛna dan cogo min na mais an sigilen kɔni bɛ k'a bɛɛ lajɛ ni ala sɔnna ni mun bɔra la an b'o ta k'o di aw ma a k'o faron a ka nkalon bɔ an da à l'ère des infos pertinents mois d'entier je ne fais que mon analyse an b'ola ɛri min na Amérique jamana kɔnɔna la Donald Trump ni o ye Amérique candidature ye ale ni Kamala Harris olu de bɛ ka président ɲɛɲini an bɛ kuma la ɛri min na sami ala ye Donald Trump a bɛ campagne na a b'a dɔn k'a fɔ ko Donald Trump ye mɔgɔ min ye a ma deli ka burger flipper depuis ala y'a dan don min na que cela soit très clair a ma deli ka burger flipper a ma deli ka flipper oh yeah masa min ala ye Donald Trump taara bi ka taga kɛ cɛtiribɔ ye ka kɛ komi si ale deli ka burger flipper alors que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a ma deli ka flipper donc a taara bi parce que a bɛ campagne na avec Kamala Harris a taara Burger King de la bi McDonald la McDonald là devient salarié au McDonald's en pleine campagne électorale. Le candidat républicain a voulu répondre à Kamala Harris qui a affirmé sans preuve avoir travaillé au McDonald's durant sa jeunesse pour financer ses études. Donc, Kamala Harris qui a affirmé sans preuve avoir travaillé au McDonald's durant sa jeunesse pour financer ses campagnes. Donc, a yiralen bɛ k'a fɔ ko Donald Trump tagara ka taga baara kɛ McDonald kɔnɔna la bi k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko parce que ko Kamala Harris ko
ko tuma min na a bɛ ka kalan kɛ ale tun bɛ ka taa ekɔli la tuma min na ka ale ye baara kɛ McDonald la ko k'a ka ekɔli sara Donald Trump ko k'o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini ko donc ko Donald Trump taara nin yɔrɔ in na ka taa baara kɛ yen k'a yira k'a fɔ ko Kamala Harris ye mun fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye donc Donald Trump ye feerekɛla de ye a ye wari sɔrɔ feere la an b'a fɔ mun ma en Amérique ko salesman donc Donald Trump is a salesman donc masa min ye Ala ye a tagalen nin yɔrɔ in na a ye mun de kɛ mobilibolila dɔ de nana o mobilibolila ye Hindu de ye o tun ye Hindu de ye donc ni mɔgɔ min bɛ Kamala Harris dɔn Kamala Harris ba ye Hindu de ye elle est très fière de sa maman a b'i waso a ba de la ka da k'a ba ye Hindu ye donc o la a bɛ mun de kɛ Donald Trump bɛna ni Hindukɛ dɔ de ye o bɛna mobili boli ka n'a jɔ ka kɛ comme si vraiment lui il est heureux de voir Donald Trump bon ni nana o scénario ta k'a lajɛ k'a étudier i bɛna ye k'a fɔ ko Donald Trump bɛ ka message ci Hindu de ma ka da kan Hindu ka ca Amérique wa mɔgɔ minnu don u bɛ voter donc Kamala Harris dun ye Hindu de ye de maire donc a bɛ ka essayer k'i taper Kamala Harris baɲanfan na k'a lajɛ n'a bɛ se k'o fana audience sɔrɔ donc c'est vraiment c'est des campagnes très stratégiques mais ne dante kɔni ne tɛ fɛ Donald Trump ka gagner parce que jogo ɲuman t'a a la mɔgɔ n'i bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ta i bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ta de par rapport à ses caractères n'i ye mɔgɔ ta k'a bila fanga la caractère ɲuman tɛ mɔgɔ min na ni mun y'i sɔrɔ o la o yɛrɛ nɔ ye donc Donald Trump n'a pas de bon caractère ka d'a kan mɔgɔ muso minnu bɛ u lankolon bɔ ka film tourner a bɛ wari d'olu ma k'i da n'olu ye a y'o kɛ k'a furulen to a tɛ tiɲɛ fɔ a bɛ nkalon tigɛ a taara tasuma mɛnɛ Amérique congrès la vraiment a tɛ farafinw fɛ RCC de don c'est une réalité il peut pas se relier aux hommes ordinaires au monde Donald Trump bɛ wolo don min na a fa ye 400 millions de dollars o de tun b'a ka banque la au kɛra il y a 80 ans de cela donc cela veut dire que Donald Trump est né multimilliardaire que cela soit très clair Donald Trump wolola avec des milliards et des milliards dans la banque donc ce qui est très bien pour lui vraiment il est chanceux a bɛ fɔ mun ma ko he was born with a silver stone oh yeah a wolola ni couleur tɔgɔ warijɛ couleur y'a da kɔnɔ n'a y'i diya i bɛ se k'a fɔ k'a ni sanu bere wolola donc o mɔgɔ sugu vraiment c'est très difficile Donald Trump k'a fɔ ko a bɛ mɔgɔ normal lajɛ ka essayer k'i mɔgɔ normal ka a yɛrɛ adapter mɔgɔ normal la donc il n'est pas il peut pas he cannot relate to normal people c'est qui relate mɔgɔ gansan na donc n'i y'o mɔgɔ sugu ta k'a bila fanga la a kuma ka ca kojugu parce que n'i y'a jateminɛ Amérique bɛɛ tɛ o hɛrɛ la bon jamana dun tɛ se ka développer tant que n'i hakili to fantanw na donc vraiment hali ka da o ma fɔlɔ ne tɛ Donald Trump supporter o ye fɔlɔ ye filanan ne bɛ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna kɛlɛ min filɛ ni Israël ni Gaza ni Liban ni Iran cɛ je sais que aw ni Iran ka di parce que Iran y'an ka jamana dɛmɛ ka caya mais n bɛna mun fɔ aw ɲɛna a ye da la aw kana da la ni Donald Trump kɛra président ye wallahi bilahi lezi a da man di Iran na n'a kɛra président ye kɛlɛ in bɛ niveau min na bi ça va passer ça tellement vite mɔgɔw tɛna faamu yɛrɛ mun bɛna kɛ i ye faamuya c'est pas quelqu'un qui va laisser Israël comme ça n'aw bolo ko Joe Biden bɛ ka Israël dɛmɛ a y'aw jɔ Donald Trump ka kɛ président ye ni Donald Trump kɛra président ye wallahi bilahi lezi ni fɛn min ye Iran sɔrɔ a b'a fɔ ko ne y'a fɔ ɲɛna ça va aller jusqu'au d'autres niveaux donc Donald Trump ye nin kɛ bi sɔgɔmada in na pour essayer d'avoir les comment dirais-je les voteurs c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɛ voter kɛ en termes de les hindous donc a ye image lajɛ a y'a minɛ a ka faro a ka galo donc a bɛ k'i yɛrɛ kɛ comme si ale bɛ se ka baara kɛ McDonald la a tɛ ka fosi fɛ kɛ McDonald la. Thank you, Mr. President. You made it possible for ordinary people like us to meet. Thank you so much. Now I have worked. I've now worked for 15 minutes more than Kamala. Donc, ko ale ye prévu yira sisan Kamala la ka da kan k'ale y'a yira k'a fɔ ko Kamala ma deli ka baara kɛ McDonald la ko mais ko ale ye 15 minutes baara kɛ Kamala ye sisan ko donc Kamala bɛ se k'o ta k'o kɛ justification ye i n'a fɔ k'a deli ka baara kɛ McDonald la donc vraiment comme n y'a fɔ cogo min na Amérique élection bɛna se a cɛncɛn ma très bientôt donc président kura bɛna sigi Amérique ne kɔni bɛ ala deli ala ka kɛ Kamala Harris ye moi je crois que Kamala Harris avec un bon président malien compétent qui n'est pas an ka cɛ in ye carré kɔnɔna papu vraiment ni ala sɔnna ma an ka jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la ni ala ma foyi k'an na parce qu'avec bon partenariat gagnant on peut vraiment faire beaucoup de choses ensemble à l'heure des infos pertinents moi d'entrée je ne fais que mon analyse ne bala na mɛbagaw an bɛ b'o la heure min na an bɛ taga Tycoon Russia Bill Missile
submariners bigger than the U.S. Navy could match. On make a for ko irisilaya adilku damne. Cancun o ye mɔgɔ ba de ye mɔgɔ min bɛ se ka baara la ka tɛmɛ bɛɛ kan. On make a for ko irisilaya adilku damne ne balima lamɛnbagaw. Tycoon Russia. Masami ala ye bio missile submarine bigger than the U.S. Navy could match. Ko irisilaya bâton gland. N'a fɔ ma ko le bâton sous-marin. Ko u ye mun dilan bi ko nin ka bon tɛmɛ américains ka navire kan ko amérique se ka nin ɲɔgɔnna dilan k'u se ka fɛn dilan mun bɛ se ka bonya ka tɛmɛ nin kan ko irisilayi o de dilan sisan k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko fanga ba ale la ale ni amérique tɛ mɔgɔ dugu kelen ye quand ça vient de l'armement Poutine kɔni masa min ye ala ye ne bala lamɛnbagaw Poutine a y'a deli ko daminɛ tuguni Poutine y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko vraiment ko ale tɛ manamanamɔgɔ ye n'i tu Poutine na fo k'i sa i t'i tu mɔgɔ wɛrɛ la a dan bɛ kɛ nin ye ne bala lamɛnbagaw vraiment nin yɔrɔ in nin fɛn in tɔgɔ ko le tycoon kɔrɔ ko fɛn min a bɛ fɛn tɔw ɲɛ ni san cɛ a bɛ fɛn tɔw ɲɛ ni fɛn caman ye a bɔra ni sumaren de ye masa min ala ye ni ɲɔgɔnna tɛ américain bolo dɛ donc the tycoon Russia built missile submarine bigger than the U.S. Navy could match a yɛrɛ k'a fɔ ko amérique navy u se ka nin matcher vraiment ni baton in ni kabako fɛn de ye fɔ ni kabako fɛn de ye ani fɛn minnu bɛna vraiment a kow ka ca c'est trop sophistiqué n tɛ fɛ k'an yɛrɛ bila bɛɛ ɲɛfɔli la o ye parce que tanba tɛ yen mais masa min ala ye nin sumarenw na danden de ye nin kelen bɛ ka amérique datugunan cuwa kɔnɔ nin de bɛ articles la bi ninnu de bɛ ala in na bi amérique jamana kɔnɔna la ko vraiment ko irisila filɛ ka bɔ ni nin sumaren min ye masa min ala ye ko u ma da la ni amérique navire amérique bɛ se ka nin ɲɔgɔnna matcher donc kuma y'an sɔrɔ o yɔrɔ de la donc n bɛna détail dɔɔni di aw ye a la donc n bɛna essayer ka information dɔɔni di aw ma ni bouton barikalen in kan risha kelen filɛ nin kan ni mun bila sen kan the Russian Navy has decommissioned the Dmitry Donskoy the last active Tycoon class submarine and a larger submarine ever built ara ne meka fɔ ko risila ka ni baton ko baton tɛ diɲɛ kɔnɔ mun ka bon ni diɲɛ kɔnɔ ko wa ko baton wɛrɛ tɛna dan tuguni mun ka bon ni diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko décommissionné de Dmitry Donskoy u ka baton dɔ tun bɛ yen o tɔgɔ ko Dmitry Donskoy ko donc ko ni baton y'o dan the last active Tycoon class submarine and the largest submarine ever built initially entering service in 1981 as a TK-208 it has the lead verse of the project 941 Akula class. Donc, koni ni sous-marin, koni building, il faut ka glani, glani depuis 1981. Allahu Akbar, barakarisa. La ilaha illallah, tadi ngo. Diɲɛ tɔnɔ ye baarakɛlaw de ye quoi. Maa min bɛ baara kɛ, e de bɛ tɔnɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Maa min bɛ kulonkɛ kɛ. Oh yeah, mɔgɔ min bɛ baara kɛ diɲɛ o de ta ye dɛ. Oh yeah. Depuis 1991 et 81. Il faut initially entering service in 1981 depuis 1981 on va bateau ingla c'est ticket 201 on va le code ticket 208 c'est-à-dire ticket 208 it has the lead verse of the project 941 Akula class donc c'est-à-dire vraiment ni bateau na masakere significantly overhauled it is re-entering service in 2002 and there is new name. Donc depuis 1981 donc vraiment ni bateau in beka glan donc en 2002 le bateau in na boka blasra kan ninga to kura dala ka to kura dala donc vraiment Russie la be barake quand ça vient de l'armement vraiment la Russie est à être respectée donc on y avait Tycoon là et vraiment marni sous-marinisme ñoma dele ka dan diɲɛ kɔnɔ n'a yira la ka fɔ ko américain yɛrɛ se ka ni ɲɔgɔnna dilan u bɛ ka baraka la ni y'a san caman n'a ye u bɛ ka baraka la donc Russie la filɛ ka bɔ ni nin bateau in classification ka ca mais nin ko in de bɛ ala in na bi Amérique nin kelen bɛ ka américain degun kosɛbɛ nin kelen bɛ ka américain tɔɔrɔ an bɛ kuma la heure min na américain t'a dɔn u bɛ t'u jami u bɛ t'u dami quand ça vient de cette sous-marine donc vraiment la Russie n'est rien à s'amuser avec aw yɛrɛ ɲɛ bɛ image la donc comme il y a fait la classification ka ca n tɛ fɛ k'an yɛrɛ bila o bɛɛ la parce que j'ai beaucoup d'informations à vous donner ce soir ça ne va pas prendre beaucoup de temps donc an ɲɛ b'a la classification ka ca siɲɛ wɛrɛ an bɛ se ka show kɛ
caman da aw ma a classification na mais généralement aw ɲɛ b'a la wote 20 ors en même temps Bor Yansin and Yansin class submarine 941 Akula Nero reporting name Takun heavy nuclear power missile carrying. Donc vraiment ni bateau nucléaire bala avec missile carry ça dit faut te diɲɛ kɔnɔ a se ka mun ɲɔgɔnna kɛ ye faamuya more than 40 years ça dit u bɛ ka bateau in dilan nin y'a san 40 de ye donc risila ye kɛlɛkɛla de ye risila ka baara ye kɛlɛ de ye ni n ko n bɛ bateau in yɛrɛ commentaire k'aw ye n bɛ show kelen de ta ka n da don nin bateau in na ne bɛ show kelen de ta ka kuma nin bateau in kan ye faamuya c'est à dire a classification ne tun bɛ k'a kalan bi c'est très très sophistiqué c'est à dire u ye diɲɛ ko bɛɛ de ta k'a bila bateau in na c'est à dire ni bateau in bɛ komi Satan D ye faamuya ji sanfɛ ye faamuya ɲɔgɔn da ɲɔgɔn tɛna da a ka bon ni diɲɛ bateau bɛɛ ye u ye américains défété ko américains tɛ se k'a ɲɔgɔn na dilan ko n'u ye den k'u k'a ɲɛna k'u k'a essayer donc vraiment Poutine n'est ami de personne sauf les sobriquets filɛ nin ye a y'o minɛ a k'o faro à l'ère des infos pertinents moi Dante je ne fais que mon analyse donc UF Patch Spy submarine most highly decorate vessel had a self destruct mode donc américains ka bateau min bɛ yen ni o tɔgɔ ko Patch Spy ko vraiment ko o yɛrɛ ko défaut dɔ kɛr'o la ka to ji sanfɛ n'a bɛ f'o ma ko self destruct mode donc vraiment ko bateau américain ka nin bateau in ko a distractera ko k'a to ji sanfɛ tuma min na irisa bɛ ka bɔ ni bateau kura ye u bɛ ka mun dilan nin y'a san 40 ye k'u waso a la bɛɛ ɲɛna donc à l'ère des infos pertinents moi Dante je ne fais plus mon analyse